Auni Chou 9 TV jabarani filɛbagaw an bɛ foli lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin a bɛna da tulo kan k'a fɔ ko ɲɔgɔnye kɛra sɔgɔmada in na minisiri min ɲɛsinnen don kalanko ma ale ni cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna maraboloko ma o ye ɲɔgɔnye kɛ yaasa ka foli lase u ma u ka wulikajɔ sababu la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɔgɔmada in na projet kura kurumukali kɛra an ka jamana kɔnɔna na min bɛna kɛ sababu ye ka kɔɔri baara o yiriwa farafina ale ni Amérique latine kɔnɔna na ni an ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara kunnafoni caman kan an bɛna min fɛsɛfɛsɛ aw ye faamuyali ale ni bonya ni karama kɔnɔna na aw y'a danse sɛngɛbali ɲinanbali an bɛ aw bɛɛ kelen-kelen fo aw ka kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna na an mulu ye 9 TV jabarani suganti yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ foli lase aw bɛɛ kelen-kelen ma aw ni timinadiya i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni bakurubaw la cogoya min na sɔgɔmada in na minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kalanko ma ale ni cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna marabolokow ma olu ye ɲɔgɔn ye kɛ yaasa ka foli lase u ma u ka wulikajɔ sababu la kɛrɛnkɛrɛnya la kalan nasira la kɛrɛnkɛrɛnya la kan fila fɔ o nasira la an ka jamana kɔnɔna na an ka ciden Awa Adama Kulibali a n'a ka jatala Umar Tarawele olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u y'a sama min na an ka ɲɛmada o fɛ ni ɲɔgɔn ye baara min kɛra sɔgɔmada in na marabolo ko ɲɛmayaso ɲɛma ani kanfila kalan sinsinbagaw fɛ a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka fɔ la wale ɲuman dɔn ni foli kɔ ka ɲɛsin o conseil maaw ma u ka wulikajɔ baaraw la kanfila kalan doni bala sira kan Musa Bubakar Ba kanfila kalan sinsinbaga don kalan minisiriso la a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ ni k'u ka laɲiniw fɔ an ye marabolo ko ɲɛmayaso yɔrɔ an ka bi ɲɔgɔn ye ayiwa au conseil des collectivités la a fɔlɔ kana au conseil des collectivités mɔgɔw fo u ye fasoden ɲumanya hakilina min ta ka kuranɛ kalanyɔrɔw ka se k'olu ka don ba la u ka lajɛba min kɛra novembre kalo u y'a don u ka lajɛba kuncɛ sɛbɛnw na ka ɲini Mali gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ɔkɔli kuranigiw u ka fara kalan tɔw kan sabula an bɛ don min na i ko bi ɔkɔli kuranigiw bɛ kalan min kɛ a jatelen tɛ Mali kɔnɔ ko kalan don o de y'a to ɔkɔli kuranigiw u nɔrɔlen bɛ minisiriso min ɲɛsinnen don jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔli ma sabula kabiri tubabu tile a faamuna k'a fɔ kuranɛ kalan ani madarasa o kun tɛ kalan ye olu bɛ jate jamana kɔnɔna kow de fɛ donc jamana kɔnɔna ko minisiri a kun b'olu ka bolo kan mais 85 madarasaw farala kalanw kan a ɲinina bi ɔkɔli kuranɛw fana ka fara kalanw kan o kɔfɛ ani au conseil de collectivité an kumara kan fila kalan yɛrɛ a doni b'a la n'a yiriwali an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya minnu b'a la ani ayiwa au conseil de collectivité bolofara minnu bɛ jamana kɔnɔ olu yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye min ye walasa o gɛlɛya ninnu caman bɛ se ka ta ka bɔ olu la cogoya min na komi aw b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ yɛrɛma hɔrɔnya dira taabolo min ma walasa jamanadenw k'u ka baara kɛ u yɛrɛ ka faamu n'u ka miirina la o yɔrɔ in kalanko de yɛrɛma hɔrɔnya dira ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a bɛ san 15 bɔ Mali gouvernement central ale tɛ mɛtiriw ta kalan na bilen a tɛ ɔkɔlisow jɔ a tɛ mɛtiriw sara maires ani conseil de cercle olu de bɛ kalanyɔrɔw jɔ olu de bɛ karamɔgɔw sara wa olu de b'u ta baara la donc o la an y'a ɲini au conseil des collectivités fɛ a ka jija ayiwa kan fila kalan a ka ɲini a ka dugumamɔgɔw fɛ u ka se k'olu don da la a ka kumaw kɔnɔ a ye ɲɛfɔli k'an ye kanfila kalandenw hakɛ ani u bɛ sɛgɛn minnu kɔnɔ kan au conseil des collectivités ale dengɛnɛyalen don k'a fɔ kan fila kalan min ɲɛsinnen bɛ kuranɛ kalanyɔrɔw ani madarasa yɔrɔw ma n'olu donna ba la i ye bɛn don ba la Mali kɔnɔ n'olu donna ba la i ye kɛrɛfɛden kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ sabula o kalan fila in madarasa ani ɔkɔli kuranigi a jama kafolen a bɛ taa se mɔgɔ 800 ɲɔgɔn ma a mɔgɔ 800 a caman u ka kalanko ka gɛlɛn u ka balocogo ka gɛlɛn donc u y'a faamu n'an ye cɛsiriba kɛ nin na min yɛrɛ ye maliden bɛɛ ka kalan n'o ye wajibi ye Mali gouvernement ma n'an ka constitution b'o fɔ ani Mali y'a bolo bila diɲɛ seleke naani sɛbɛn minnu na k'a fɔ jamanaden bɛɛ ka kalan yanni san 2030 cɛ ni nin sinsinna a bɛ se ka kɛ sababu ye o ko in o bɛ sabati a bɛ se ka kɛ sababu fana ye mɔgɔ minnu b'o kalanyɔrɔ ninnu na
u bɛna jate k'a fɔ ko Mali gouvernement a y'olu fara jamanaden tɔw kan kalan sira la. O bɛ se ka kɛ sababu ye u jɔyɔrɔ ye min ye jamana yiriwali ani jamana jɔli ani jamana sinsinni ayiwa u bɛna o baara in minɛ sɛbɛ la u sen bɛna ye o baara in na. Anw kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɔtɔ nin sigi in na k'a fɔ kumakan minnu fɔra sini ɲɛsigi ɲuman o b'an ye ni o conseil de collectivité ka jɛ ye walasa denmisɛnnin minnu bɛ nin kalanyɔrɔ la u ka kɛ denmisɛnninw ye minnu ka kalan b'u yɛrɛ nafa wa minnu ka kalan bɛ jamana nafa bɛn ani basigi kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ. An labanna ni k'a ɲininka n'a sɔrɔ kanfila kalan dan ye franco arabe dɔrɔn de ye Mali kɔnɔ. O jaabiw la a ye kanfila kalan yɛrɛ ɲɛfɔ an ye. Kanfila kalan ale ye arabu kalan ani tubabu kalan a ɲɛsinnen bɛ o de ma. Sabula kanfila kalan a sigilen bɛ hakilina minnu kan diɲɛ seleke naani yɛrɛ kalansoba bolo o bɛ kalan kɛ kanfila kalan ye kalan min n'o y'a sɔrɔ a sigilen tɛ kan dɔrɔn kalanin kan kan dɔ la mais fɛn o fɛn ye dɔnni ɲinini ni dɔnni faamuyali ye n'o bɛ kalan kan fila la o de ye kanfila kalan ye k'a sɔrɔ a ma kɛ kan in yɛrɛ kalanni ye. Misaliyala i bɛ taa ye k'a fɔ min ye ayiwa dɔgɔtɔrɔya ye min ye ingénieurya ye min ye baganmara kalan ye n'o y'a sɔrɔ o kalan aw b'o kɛ kan fila la aw ka kalan bɛ se ka jate ko kanfila kalan don mais n'o y'a sɔrɔ aw bɛ tubabukan dɔrɔn de kalan n ye fɛn minnu fɔ o tɛ k'a kɛrɛfɛ aw bɛ arabukan dɔrɔn de kalan olu tɛ kalan kan wɛrɛ la kalan in tɛ se ka jate kanfila kalan ye aw ka kalan o bɛ jate kan dɔ de b'aw dɛmɛ walasa aw ka dɔnni faamu sira dɔ kan. Donc bi kalanyɔrɔ minnu jɔlen don kanfila kalan kan anw ka jamana kɔnɔ n'i b'a kalanyɔrɔso ye Mali yɔrɔ bɛɛ k'a daminɛ première année ka taa se fo université la i b'a ye o ye madarasaw dɔrɔn de ye. Kanfila kalan sinsinba Musa Bubakar Ba a y'a ka nisɔndiya jira an na ni k'a sɛbɛntiya an ye k'a fɔ ko ni lajɛ in bɛna nɔ bɔ a ko la. Ayiwa sa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɔgɔmaden na lajɛba kɛra an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na projet kura koromo karili kɛra n'a tɔgɔ ye projet coopération sud sud ye a dabɔkun ye yaasa kɔɔri baarali bɛ se ka yiriwa cogoya min na farafinna ale ni Amérique latine k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka a ɲɛmaya bɛɛ tun bɛ an ka minisiri bolo min ka baara ɲɛsinnen don forobakow ma a dabɔkun ye yaasa lafaamuyali ka kɛ ani yaasa dan bɛ se ka sigi cogoya min na denmisɛnninw ka fangala baara kan cogoya min na an ka ciden tun bɛ nin kɛnɛ kan n'o ye Aminata Daɲɔ fo ka taa se Baɲɔ Jɛnɛpu ma u y'an sama min na an ka ɲɛma da o fɛ. Ka denmisɛnnin bila baara kologɛlɛw na k'a sɔrɔ a si ma se a kɛli ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dankari kɛ a ka hakɛw la. O de la ni projet coopération sud sud sigila sen kan Brésil jamana kɔnɔna na san 2019 ka sɛnsɛn ka se an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana faamaw ka bolo di ɲɔgɔn ma sababu. Jateminɛw fana y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin ka baara fanga ka bon furu kɔnɔnaw de la. O de la ni jɛrɛn sigila sen kan walasa ka sɛnɛkɛlaw la faamuya. Denmisɛnninw ka baara ko gɛlɛyalen don sisan an yɛrɛ b'a faamu k'a fɔ ko denmisɛnnin caman bɛ yen u ka ekɔli la taga balilen bɛ baara fɛ. O ɲɛɲinini ko dɔn Mali ni Brésil u ye u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye mun ye ka a bɛ fɔ min ma ko inspection du travail n'olu ka baara ye ka sariya lakɔlɔsi baara sariya lakɔlɔsi surtout denmisɛnninw ka baara min b'a to n'u ka lamɔni bɛ don bɔgɔ la mun b'a to n'u ka ekɔli ko u ka kalanko bɛ don bɔgɔ la baara sababu kama k'a sɔrɔ u si ma se ladɛmɛni nin b'o bolo de kan jamana fila n'u bolo di ɲɔgɔn ma ani a bɛ fɔ min ma ko BIT n'o ye diɲɛ baara kɛyɔrɔ soba ye n'olu bɛ baara kɛ sariya labato olu y'u bolo di Brésil ma ani Mali ka essayer k'an ka inspection du travail k'olu a bɛ fɔ ma ko k'o renforcer ka dɔ fara u ka dɔnniya kan sariya labatoli la denmisɛnninw ka baarako la. Sɛnɛfɛn suguya ka ca an ka jamana kɔnɔna na nka kɔɔri sɛnɛ de sugantira OIT fɛ. Poids de bɛ Mali la kɔɔri sɛnɛ na n'a bɛ fɔ o ma deuxième producteur de coton en Afrique n y'a dɔn kɔni n'i ka sɔrɔ sera o niveau ma anw dun ka PIB fana caman bɛ bɔ kɔɔri sɔrɔ de la ni an ma nin ko ninnu lakana diɲɛ ye tɔnba de ye n'i ka sariya sɔsɔ cayara a bɛ dankari ka intérêt wɛrɛw la diɲɛ kɔnɔna na diɲɛ ko ka ca donc nin ko in y'o kun de pour que k'o lakunbɛn joona parce que pour que an kana wele diɲɛ binakunba kan ka taa an ɲininka ko yala an ka kɔɔri denmisɛnninw de b'a baara. Denmisɛnnin ka baara kɛ kɔɔriforo kɔnɔna la
a bɛ se ka dankari kɛ a ka ɲɛnamaya ni a ka kɛnɛya la. Ni ye denmisɛnnin bila baara la k'a sɔrɔ a si ma se surtout an bɛ kɔɔri baara fɛn caman bɛ utiliser a la n'a bɛ fɔ o ma ko pesticide o bɛ denmisɛnninw fana sɛgɛn kosɛbɛ hali kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ ni i ye kɔɔri pɔnpe k'a sɔrɔ i ma nunkɔrɔ fɛn don a gazi min bɛ don i kɔnɔ a tagalan n'i ma tagalan don i nun na gazi min bɛ don i kɔnɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka digi kɛ i fugonfugon la ni digi kɛra fugonfugon la o bɛ na ni bana wɛrɛw ye sɛnɛkɛla yɛrɛ bɛ sɛnɛ bɛ sɔrɔ min kɔ o tɛna sɔrɔ donc laɲini b'o bɛɛ de nɔfɛ denmisɛnninw ka baara ko dɔrɔn tɛ mɛ ka sɛnɛkɛlaw fana lafaamuya k'a fɔ nin bɛɛ bɛɛ de ye ni bɛɛ ye lafaamuyara la kɔɔri bɛ sɔrɔ denmisɛnninw fana bɛ lakana. An ka jamana syndicats ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ani baara ni fonction publique ministre ni kɛnɛ in baara dayɛlɛnninw kɛra ale fɛ. A ka bisimilali kumaw kɔfɛ ka ɲɛsin ni projet in labɛnbaw ma. A ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bi Mali sɛnɛkɛlaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ɲɛsilen no kɔɔri sɛnɛ ma jamana in kɔnɔna la. OIT ka nin projet in mun ɲɛsilen no Mali ka kɔɔri sɛnɛ dugu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma i n'a fɔ Sikaso ni Segu kɔɔri sɛnɛ matarafalen no kosɛbɛ olu minnu fɛ yen nɔ. A musaka bɛ taa i jɔ fo sefa wari $175 bɔɲɔnko la. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɔgɔmaden na maaw ka gindo maraso n'o ye autorité de protection des données à caractère personnel bakurubaya la APDP olu maaw y'u ka san 2020 lajɛ fɔlɔ kɛ sɔgɔmaden na a ɲɛmaya bɛɛ tun bɛ Amidu Banahari bolo ni ale ye u ka vice président ye kɛnɛ kan NFTV jabarani tɔgɔ la Idrissa Badimi fo ka taa se Bakari Kone ma olu tun bɛ ni kɛnɛ kan u y'an sama min na an ko filɛ. Ni ɲɔgɔn in kɛnɛ kan Madame Keita Estelle Zoumahu n'ale ye commissaire jɛkulu in kɔnɔna na a ye ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ ko bi lajɛrɛ kun ye maaw ka laɲini sɛbɛn min b'u bolo gundo marali ko kan k'olu fɛsɛfɛsɛ ka sɔrɔ ka baara k'u kan a ko olu ka cakɛda kɛlen don ka fɛɛrɛ dɔw de sigi sen kan waasa maaw ka gundolakow bɛ se ka don bɛrɛ la cogoya min na. Mɔgɔw ka donniw marali hali n'a kɛra jagoya ye faut que a maracogo ka ɲa anw fana bɛ yan nɔ o de kama k'a lajɛ ni donni ninnu bɛ ka mara cogoya mun na n'a maralen bɛ normes kɔnɔ ka d'a kan an ka baarayɔrɔ ye normes dɔw de b'an bolo donni ninnu kan ka mara normes mun kɔnɔ donc mɔgɔ fɛn fɛn fana bɛ baara kɛ ni donniw ye i kan ka se ka na déclarer k'a fɔ ko e bɛ baara kɛ ni donniw ye o kuma la i kan ka taa ni taabolo minnu ye an b'o ɲɛfɔ i ɲɛna yan. Ani ko maa minnu tɛgɛ tara i maaɲɔgɔn ka gundola ko bɔli la kɛnɛ kan ka sɔrɔ a tigi ma jɛn n'a ye k'i bɛ ɲangi k'a ta 60,000 la ka taa bila 20,000 na. Yarɔ n'i minɛna ko dɔw la i bɛ se ka bila kaso la bon anw kɔni tɛ se ka o kɛ o ye juge ka baara ye o ye tribunal pénal ka baara ye mais an kɔni b'i ɲange ka amende de b'i kan donc an ka amende a bɛ se ka bɔ depuis 60,000 la fo ka taa bila fo 20,000 na. Ani a tilala ka wɛlɛ bila cakɛda minnu yɛrɛ kofɔ u ka nin cakɛda kofɔlen in na ko k'u jija u ka n'u yɛrɛ kofɔ walasa u bɛ se ka bilasiralikan sɔrɔ min b'u kisi gɛlɛya minnu b'u n'u sigiɲɔgɔndenw cɛ n'o dɔw bɛ k'a fɔ k'u ka jatalaw bɛ ka u ka dukɔnɔna ja ta. Dɔw ta bɛ se ka kɛ dɔnbaliya ye n'o tɛ minnu kɛlen bɛ ka caméraw bila jatalanw bila u ka yɔrɔw da la n'u nana ka na fɔ an ye an b'a f'u ye k'a fɔ k'u ka sɛbɛnfura sɛbɛn k'a gulon u ka da la k'a fɔ ko ayiwa a y'aw kɔlɔsi jatalan bɛ yan caméra bɛ yan nɔ donc ni minnu mana ka na o déclarer ni anw yɛrɛ y'u ye an bɛ se k'a f'u ɲɛna u kana ka n'u déclarer ka d'a kan caman ta ye dɔnbaliya ye bɛɛ b'a dɔn baarayɔrɔ in ye baarayɔrɔ kura de ye donc mɔgɔ caman t'a kibaruyaw dɔn an kɔni fana bɛ baara la ka se ka kunnafoni di walasa mɔgɔw bɛɛ ka na u ka jatalan in kofɔ ka d'a kan jatalan in yɛrɛ fana bɛ na ni problème caman de ye sigida yɛrɛ la bɛn t'a la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw b'a fɔ ko dɔw ka jatalan bɛ don f'ulu ka du kɔnɔ donc sisan nɔ a kɔni ka kan de bɛɛ ka na i déclarer anw bara yan nɔ k'a fɔ bon jatalan b'an bara i kan ka min kɛ o la an b'i bilasira n'o sira ye. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen cakɛda in ɲɛmaa dankan n'ale ye Hamidu Banahari ye ale ye ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ ko cakɛda si tɛ dunuya kɔnɔ bi k'a bɛ yiriwa ka sɔrɔ a ka gundolakow maracogo man ɲi ani a ye foli kɛ ka taa jamana ɲɛmaaw ma u ye wuli min kɛ ka se cakɛdaw ma kɛnyɛrɛye ta ani jamana cakɛdaw ma ko caman ye ɲɛfɔliw faamuya
ko baw k'a caman wulila ka n'i yɛrɛ kofɔ u ka nin cakɛda in na ka baaraw kun cɛ ko diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen mago bɛ nin cakɛda in ɲɔgɔnna na kɛrɛnkɛrɛnniyala an ka jamana barisa binkani wale cayalen don jatigɛ walew ani binkaniw waasa an bɛ se ka kisi olu ma cogoya min na. Kalanko kibaruyaw la bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ a caman bɛ a kalama cogoya min na l'école karamɔgɔw ye baara bila kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ waati damadɔni bɔ o de hukumu kɔnɔna na an ka premier ministre n'o ye docteur Bubu Sise ale ye bagabagali ta ka ɲɛsin l'école karamɔgɔw ma k'a bɛna l'école karamɔgɔ kura ta nka an bɛ don min na i ko bi grève yɛrɛ évolution ye min ye an ka jamana kɔnɔna na Amadou El Konare taara aw ka dɔn Sabu Jaje Fofana sɛgɛrɛ ni ale ye syndicat ka secrétaire général ye a ye ɲɛfɔli kɛ anw ye grève évolution ale kun kan a ye min fɔ an ka ɲɛma da olu fɛ. Gouvernement ka bonya ani gouvernement ka se k'a ka baaraw kɛli min bɛ jamana bɔ ɲɔgɔn na olu tagali ɲɛfɛ o tɛ wolo dɔwɛrɛ la sariya batoli kɔ. Ni gouvernement sɔnna ka sariya bato ayiwa je crois que bɛɛ b'i ka hakɛ sɔrɔ o kɔnɔ. N bɛ min fɔ maliyɛnw fana ye maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ jamana o jamana ni école ko ma don ba la ni wari ma don kalanso la ka kalan lataa ɲɛ o jamana tɛ se ka taa ɲɛ. Donc diyagoya don gouvernement ma ka nin sariya in labato parce que ani syndicat ka bɛnkan de don a bɛ san 4 bɔ sisan donc u kan ka baara kɛ. Min ye école karamɔgɔw fana ye n bɛ min f'u ɲɛna mɔgɔ koliji bɛ t'i sɔrɔ donc min ka gɛlɛn anw ma bi in na o ye an ka sariya kisɛ in ka labato n'a labatora danfara min b'a ni dɔ ninnu cɛ o danfara in ka to sen na min ye musakako ye an bɛ se ka sigi ka fɔ k'o la gouvernement se ye min a bɛ se ka kɛ min cogo min na an ni gouvernement sigi an k'o fɔ donc o de bɛ yen mais an ye sigikafɔ in fɛn fɛn kɛ dugumala la ka se bi ma gouvernement to o logique kɔnɔna la donc le jour où le gouvernement bɛ bila o logique kɔnɔ problème t'a la olu ni karamɔgɔw bɛ se ka bɛn. Ayiwa sa nin de bɛ an lata jamana wɛrɛ kunnafoniw na minnu farala ɲɔgɔn kan Awa Adama Kulibali fɛ ka lase aw bɛɛ kelen kelen ma a ye min sɔrɔ an ka ɲɛma da u fɛ. An ka bi kunnafoni surumaniw bɛ tali kɛ fɔlɔ Faransi ka kɛlɛbolo dɔ kan. A jirala k'a fɔ ko force Barkhane ni olu ye Faransɛw ka kɛlɛkɛbolo fara ye min bɛ ka dɛmɛ don G5 Sahel jamanaw ma yaasa ka dankari Bamanci jɛkuluw ka kɛwalew la olu maaw bɛna bugu k'u bɛna bɔ kɛlɛkɛfini taba 4,500 la ka kɛ maa 5,100 ye ko ni mɔgɔ ninnu fanba bɛna bila dugu 3 danyɔrɔ la ni olu ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye. Faransi minisiri min bɛ kɛlɛ koɲɛw kunna ale ka kuma laselenw don minnu kɛra kunungo. O tɛmɛnen kɔ an bɛ an kunda Kenya kan dugu min bɛ wele ko Nakuru n'a bɛ Nairobi tilebiyanfan fɛ k'olu maaw bɛɛ kamanagan kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko kabini décembre kalo tɛmɛnen laban waati tɔn miliyɔn de tan bɛ u ka forow lamini ni ka tiɲɛni boloda min kasara bɛ ka bonya kosɛbɛ. Yaasa ka dangari fɛrɛ ɲini Kenya gouvernement maaw ye wele bila kɛnyɛrɛye pankurunin boli cakɛda dɔ ma n'a bɛ wele ko Farmland Aviation walasa ka tɔnfagalan fiyɛ marabolo in bɛɛ kɔnɔ teliya la ko sabula u ka sɔrɔw b'a da fɛ. Fɛsɛfɛsɛliw y'a jira k'a fɔ ko nin y'a san 70 de ye Kenya jamana tuma ni ɲɔgɔn ye. Nin kunnafoni de bɛ an sama ni kan se Angola jamana kɔnɔ. Kunungo ɲɔgɔnye dɔ sigira Luanda min bɛna tali kɛ kuma ɲɔgɔnyali kan Paul Kagame ni Yoweri Museveni ni ɲɔgɔn cɛ. Ko a bɛ kalo damadama bɔ ni sigiɲɔgɔn fila in bɛ ka ɲɔgɔn jalaki bɛnbaliya kɔkɔrɔmadon walew la. Rwanda ni Uganda jamanakuntigiw ye u kan di ko kura k'a fɔ u bɛna bɛnkan ɲini yaasa u cɛ funi bɛ nɔgɔya cogoya min na. Felix Tshisekedi ale ni Joana Lourenço Angola ni Congo jamana ɲɛmaw de ye sigika kuma in sabatibaw ye ko nin ye nin lajɛ ɲɔgɔn si sabanan de ye. An bɛ kunnafoniw kuncɛ ni coronavirus kibaruyaw ye a yela k'a fɔ ko banakisɛ in jɛnsɛli bɛ ka bonya kosɛbɛ. Kunnafoni labanw na a jirala k'a fɔ ko maa 56 de fatura Hubei mara la Chine dugu kɔnɔ
Wuhan dafe dugu dɔ don. Sisan kɔni maa tanyalen coronavirus banakisɛ fɛ a bɛ taa bila mɔgɔ 360 de la. Ko Chine dugukolo kan a jirala k'a fɔ ko banakisɛ in yela mɔgɔ minnu na k'olu bɛ taa bila maa 17 bɔɲɔgɔnkɔ de la. Ayiwa sa ni de bɛna dan sigi an ka bi kunnafoni la min lasera aw ma NFTV ɲɛmaya so ale ni fasiri jama ka bolodi ɲɛma sababu la ka lase aw bɛɛ kelen-kelen ma bonya ale ni lafaamuyali kɔnɔna na an bɛ foli lase aw ma aw ka ɲɛmadali fɛ aw k'an bɛɛ donna nataw la an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka se k'an ka jamana lakana ala ka su hɛrɛ di aw ma